Mais an b'a kɛ sufɛla ye. Mais cogo si la i kana taa an fɛ yen ka sɔrɔ i ma ne wele. Est ce que i y'a faamu? Ok, problème t'a la. Sisan ka mɔgɔ de ci ma ou bien k'i wele de avant n ka départ. Ne m'a fɔ k'e ka ne wele ya? Ou bien e m'o faamu ne? Allô? Ça va? Ɔ i teliya i ka na kɛ ne bɛ da la. Ne b'i makɔnɔ. Ok. Joli, ça va? Ça va. Kɔri ne ma mɛn dɛ. I tun bɛ fɛ ka mɛn n'a ye. Walayi Joli, n tun bɛ ci dɔ de la. Aa e ko ci dɔ bɛ yen nɔ i t'a fɔ joona parce que ne tɛ fɛ ne somɔgɔw ka bɔ ka ne jɔlen sɔrɔ da la yan nɔ. Parce que sufɛ bɔli ninnu tɛ ne ka ko ye. Joli, dɔwɛrɛ tɛ, n tun bɛ fɛ ka kuma i fɛ de. Ko minnu tɛmɛna denmisɛnninya la, an k'olu kɛ denmisɛnninya ko ye, an ka avancer ni ko wɛrɛ ye quoi. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la Joli, ne kɛr'i fɛ yɛrɛ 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 yɛrɛ. Wa n banko foyi tɛ yen. N'i ko n ka fɛn o fɛn kɛ, je suis capable k'a kɛ i kama. Puwa, ne tɛ n ta i fɛ koyi. Ni ne ye n ta i fɛ, hali an tɛ jɔ ka kuma. Mais komi i yɛrɛ ko ko denmisɛnninya ko, o kama n bɛ chance kelen d'i ma. I y'a mɛn wa? Mais n bɛ kuma kelen f'i ye. N bɛ seconde kelen n'i y'i jɛngɛ, an b'a ko bɛɛ dabila. Ok ne ka Joli, n'i ko ten, i y'a faamu, o diyara n ye trop trop. N fɛnɛ bɛ n dalakan d'i ma. N'Ala sɔnna n se ye ko o ko ye k'a kɛ walasa an ka fɛ ka taa ɲɛ, ka taa laban furu la, n b'o bɛɛ kɛ. N'i ko ten tɔ, k'an bɛn parce que ne fakɛ bɛna bɔ sa, a kana n'an sɔrɔ da la. Problème t'a la, an ka kɛ sini. Ok. Voilà, Luka, Ouais. n y'a f'i ye cogo min na, an b'a kɛ ten. Problème foyi t'a la. Wa n yɛrɛ ɲinɛna ka kuma dɔ fana f'i ye. O nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ. A bɛ waati bɔ i muso kɔni taɲara. Fo ka se bi ma. Kosɛbɛ. I ma muso wɛrɛ ko ɲɛɲini, i ma fɛn fɔ ne fana ye. Ɔ n'a ma ɲɛ dugu in kɔnɔ ko e ni ne de bɛ kunfɔɲɔgɔnw kɛ ɲɔgɔn ye. Kosɛbɛ. A ka kan ne k'i ɲininka kuma la. Wa i sɔnna o, i ma sɔn o, ne yɛrɛ b'a ɲini i fɛ i k'i kan bɔ dɔ nɔfɛ. Aa Sori, i ye tiɲɛ fɔ nin kelen na fewu. N'a ma ɲɛ ko e ni ne sen don ɲɔgɔn ye dugu nin kɔnɔ, an ye kunfɔ ɲɔgɔn ye. Vraiment i ka nin kuma diyara n ye. Tile fila nin yɛrɛ la, n denmuso min tun bɛ yan, ale furula. Ɔ ale min tun bɛ ne dɛmɛ ka n ka baaraw kɛ, n'a ma ɲɛ ko ale taala cɛla la, aa fo n ka fɛɛrɛ kɛ ka ko dɔ kɛ dɛ. E hakilina ne hakilina mais i kɔnna ma de. Vraiment nin diyara n ye kojugu kojugu. Ɔ e yɛrɛ hakilina tun ye jumɛn ye a ko la de? Aa tiɲɛ la Luka, i ka o jaabi fana diyara n ye. Ayiwa. O don o de ye n ka muso ye n nasigi a kuma ma. Ko i bɛ sira dɔn wa? Gafu bamuso. Gafu bamuso. N bɛ sira dɔn kɛ. Ale fana ye cɛma fatu wa? Kosɛbɛ. Yɔrɔ fana fura caman janyara. O furancɛ janyana kojugu. Donc u y'o kuma kɛ. Donc ale de y'a kuma fɔ ne ye. Kosɛbɛ. Ne fana ko ça tombe bien. Sira ye dɔ kɛ furu la, a cɛ fatura. E yɛrɛ fana ye dɔ kɛ furu la, e muso fatura. Kosɛbɛ. N ko ni aw fila sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ, e ka sira k'i ka furumuso ye. N ko e k'o ma misɛnya i ka taa bulanbulan ni muso dɔ ta i tɛ mun sugu dɔn ye wa? N ko n b'o laɲini k'i fɛ. Aa Sori, i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. Problème foyi t'a la. E hakilina ni ne hakilina bɛɛ ye kelen ye. Mais i kɔnna. I y'a fɔ cogoya min na, ne tɛna se ka bɔ e ta la bilen. Sabula e kɔnna k'i ta fɔ. Inchallah. I bɛ nin ko in tɔ to ne yɛrɛ ma. Ni Ala sɔnna ma, ne yɛrɛ bɛ wuli ka se sira ma. Wa n bɛ kumaw ɲɛfɔ a ye. N'a ko tɛmɛna da min na, an b'a ɲɛf'i ye. Bari nin ne yɛrɛ ka ko ye n bolo. Kosɛbɛ. Awɔ. Problème foyi t'a la. Inchallah. I b'a ko ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na. D'accord. Puisque bi ko don. Sira dun tɛ sunkurunin wɛrɛ fana ye bilen. Tiɲɛ don. I y'a faamu. N'Ala sɔnna. Vraiment i b'a ɲini diɲɛma jɔlen na quoi. Awɔ. Tɛ baasi ye. An b'a kɛ ten. Ok. N'Ala sɔnna. Problème t'a la. I ni ce i ka sigiɲɔgɔn ɲumanya la. Amina. Merci beaucoup. Merci. Gafu, ko de ma mɛn ka ne makɔnɔ dɛ. Jɔn? Ee, ne kun dalen dɔ koyi, n yɛrɛ wulila ka n ko de ka n labɛn ka bɔ tantɔ. N bamuso yɛrɛ kun ye n bila ci dɔ la. N tilal'o la sisan nɔ. N ko yanni n ka sigi jɔ n ka na bɔ i la, k'a kɛra fan bɛɛ depuis kunna si ma ɲɔgɔn cɛ. À part ça, plan jumɛn bɛ yen? Ee, n terimuso, o dun diyara n ye kɔni. N yɛrɛ kun bɛ fɛ ka i ka na quoi. Fɛn camanba de tɛmɛna. N t'a dɔn n bɛna fɔ mɔgɔ min ye i yɛrɛ nana o kama n b'a f'i ye wa i k'an bilasira. N dagabu kɔni e ye ko ta kunnafoniya dɔ de b'e bolo k'a fɔ kunnafoniya jumɛn kɔni don kɔni. Ee n terimuso Puwa ka kow tɛ wa Puwa nana ne fɛ yen o don la su an ye kuma caman kɛ ne kɔni sɔnna a la mais n bɛ ka siran tagalen ɲɛfɛ Puwa kana n janfa wa. Bon Jolie, i ta ye jo ye. Ne kɔni bɛ se ka mun f'i ɲɛna Puwa filɛ nin a bolo don mɔgɔ ɲɛnama fɛ i yɛrɛ b'a kalama bi cɛw filɛ nin a ma nɔgɔn u b'u nɛn don i kɔrɔ k'i lawuli sanfɛ n'u y'u sago sɔrɔ u bɛ lajigin duguma mais Puwa bɛ cogo min na ne ma dara n'a bɛ sɔn o ma dɛ parce que mɔgɔ denmisɛnnin jugu ani mɔgɔkɔrɔba jugu tɛ kelen ye. I bɛ se ka lajɛ fɛnɛ komi i fɛnɛ fɛɛrɛ tɛ ban. N terimuso n y'a mɛn mais n b'a si filɛ quoi n b'a lajɛ quoi nka i k'an dɛmɛ dɛ parce que e de ye ne dagawuli teri ye depuis an fitinin ma fo ka na se bi ma n'i ye min fɛnɛ i b'o fɔ n ɲɛna i ka n'i dogo la. Awɔ Jolie n y'a mɛn problème foyi t'a la i kɛ pewu n m'o k'i ye. Mais e kun ye ne wele kɔsan na i kun bɛ ka cɛ dɔ ka kuma fɔ ne o ye jɔn de ye parce que i y'a kuma kun tigɛ ne i ma sɔn ka tɔ walawala ne ye bilen u n'a ye ɲɔgɔn ye. Awɔ i ye tiɲɛ fɔ cɛ min bɛ ne nɔfɛ ko Kalifa wa Kalifa a yɛrɛ kun ye ci dɔ ɲɛfɔ ne ye mais ko kɔfɛ ko ne k'a sɔrɔ a ka so mais baara kun ka ca ne ma se ka taa bilen. Kalifa Kalifa ne kɔni hakili b'a la Kalifa tɔgɔ kelen de bɛ dugu nin kɔnɔ yan n'i ma fili. A ka bon a ka ja dasi b'a la a kunsigi fɛnɛ ka ca. Cɔyi o yɛrɛ de don. Mais Kalifa tɔgɔ nin kɔni a ka ko man ca i bɛ se ka taa lamɛn min b'a fɛ. Sisan cɛw kɔni u dalakan tɛ ban mais n bɛ taa lamɛn min b'a fɛ a b'o fɔ n ye. An ka nin bɛɛ to yen sa Gafu e ni ne de lamɔna ɲɔgɔn fɛ. An ye denmisɛnninya kɛ ɲɔgɔn fɛ mais e ka cɛko kuma e da ma deli ka tusi o la i ma mɔgɔ yira n na wa a ma deli k'i ni mɔgɔ ye ɲɔgɔn fɛ e ma mun bɛ yen nɔ mun kɛra min bɛ yen i t'o fɔ n ye k'o faamu. Jolie i b'a dɔn ni su y'a dogo a ko ba la a nɔgɔlen bɛ taa lagara e ne k'i dɔ de e ne bɛɛ ye kelen ye munna ne bɛ n dogo e la i b'a dɔn cɛw bɛ ne nɔfɛ. Mais ninnu ko ninnu yɛrɛ tɛ ne ka ko a tɛ ne kunna sisan nɔ donc o dɔrɔn de don. Ee e yɛrɛ ɲɛ b'i la sɔɔni dɔrɔn furuko bɛ na ni Ala kun ye kunnaja d'a ma ɲama sɔrɔ a furula yɛrɛ fo den caman b'an bolo n'a fɔra k'e k'i ban cɛw la k'e m'i kun donbaga sɔrɔ o fɛnɛ ma ɲi dɛ i t'o dabila o man di ne ye dɛ hali n'a kɛra dɔ ye i n'o ka kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ t'a dɔn ni furuko bɛ b'o kɔnɔna la aa. Jolie n y'i ka kuma bɛɛ mɛn ne tɛ se ka ban i kɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn examen bɛ ka surunya a to an ka examen kɛ an ka kalan kɛ an ka avenir dilan fɔlɔ. Cɛ ko filɛ nin ye a tɛ baasi baara de don i n'a fɔ i b'a bɛɛ kalama cogo min na. Ok n dabɔ ye n b'i ka kuma mɛn n'i ko ten n b'i ka choix respecté mais i kana ɲina fɛnɛ quoi i k'i hakili to a la i y'a mɛn. Puwa don wa? Awɔ Puwa don. Ee cɛ Puwa cɛ a kɛra fɔma ye dɛ sufɛ e yɛrɛ tun bɛ sɔn ka taa bɔ ne la n ka cɛ i kɛlen don k'o bɛɛ jɔ o tuma a kɛra di? Ee kɔrɔkɛ walayi a kɛra ten i kana jigin an na koyi kalan na ko position de tun don ciw cayara. Aa kɔrɔ n y'a mɛn k'i bɔra Luka denmuso a b'i nɔfɛ furu la. Ee cɛ n dɔgɔ sisan ko ma nɔgɔn koyi surtout a muso ɲini ko. Tiɲɛ. F'i ka muso ɲini muso min jogo ka ɲi donc min bɔra du ɲɛnama yɛrɛ fana kɔnɔ o de ka gɛlɛn i y'a ye mais an b'a fɔ ko alihamudulilayi n bɔr'o nɔfɛ i yɛrɛ bonya b'a la. Aa kɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la nin diyara n ye aw yɛrɛ n'aw mana aw ka kilisi dɔw d'an yɛrɛ ma ten nin ah félicitations nin ye tare tare ko ba de ye walayi. Aa n dɔgɔ cɛ i sigi muso minɛ kilisi ko bɛ na mais a bɛ ɲɛ. N'Ala sɔnna ee kɔrɔ ne yɛrɛ kun ɲɛ bɔlen don muso dɔ fɛ sigida in na n kun b'a fɛ ka furu i kan ka dennin dɔn. Ahan ne b'a dɔn. Awɔ ee Sori fɛ kɛ Sori Fanɛ a denmuso min bɛ yen ko Joli. Joli. Awɔ n bɛ Joli dɔn bien. Aa kɔrɔ Joli in ka di n ye dɛ wa n'aw ye n dɛmɛ kosɛbɛ k'aw kɔrɔkɛya jɔyɔrɔ fa n bɛ fɛ ka Joli in de furu. Aa n dɔgɔ cɛ Joli ye denmuso ɲuman ye dɛ i ka sibili nin ka ɲi dɛ dugu nin kɔnɔ yan i ni ɲɔgɔnna caman ɲɛ bɛ nin na dɛ mais an bɛ nin dɛmɛ pour que a ka se ka don i garisɛgɛ la. Aa kɔrɔ o bɛ diya n ye n tɛ n'i bila ka mɛn i ko misi kora an b'a kɛ don wɛrɛ n'Ala sɔnna. Mais i kana sɔn ka fama ma dɛ. N'Ala sɔnna n tɛ fama o ma i bɛ foli dɔ. O bɛɛ b'a mɛn. Ne yɛrɛ ka foli b'aw ka mɔgɔw ye. Grand sœur Abi, somɔgɔw? Baasi foyi tɛ yen. Kori baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Tonton Luka dun? Baasi foyi t'a la bi. Ah ok o ɲɛna. Ee Joli, i kelen sigilen don yan dɛ. Kɔri baasi kɔni t'i la? Walayi baasi foyi tɛ n na. Tonton dun? A bɛ yen nɔ a bɛ so kɔnɔ. I yɛrɛ kun nana ale de nɔfɛ o. K'a wele de wa? Awɔ, n mago de tun b'ale la. Ok yanni n ka tonton wele, n b'a f'i ma k'i félicitation. Awɔ parce que n y'a mɛn k'i ye cɛ sɔrɔ. O ɲɛna kosɛbɛ. Grand sœur, mais o ɲɛna dɛ anw jigi y'aw de n'aw ye sira min ta an fana b'o de tagama mais n'aw ye cɛ sɔrɔ ka ban donc ne kɔrɔw taara a bɛ se ka kɛ dɔgɔninw ta fana bɛ gérer kɔfɛ o ɲɛna kojugu. Awɔ Joli a bɛ ɲɛ o an kɔni ma kɛ kalankɛla ye mais n'Ala y'an garisɛgɛ don furu la tan n bɛ jɛ ka dugawu de kɛ ɲɔgɔn ye Ala ka bɛɛ nɔgɔya. O de n y'a mɛn n jɔ ka tonton wele. Awɔ. Denmuso, somɔgɔw? Baasi foyi tɛ yen. Kori baasi kɔni tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. I fa cɛ dun? Baasi t'a la. N denmuso, n fakɛ ye n ka ci f'i ye wa? Awɔ, a y'a fɔ n ye tɔntɔn. A y'a f'i ye? Awɔ. N y'a fɔ a ye k'a k'a f'i ye k'i ka se n ma yan. A y'a fɔ n ɲɛna. N ka n kankari da i ye. N b'a dɔn a yɛrɛ ye caman f'i ye. Awɔ, a ye caman fɔ. I y'a faamu? I k'a dɔn k'a fɔ ko furu ye garisɛgɛ ye. Awɔ. I kelen pe dɔrɔn de b'i facɛ bolo i b'a dɔn i bamuso kɔni tɛ yen kelen pe dɔrɔn de b'a bolo i fakɛ dun ye maa ye dugu in kɔnɔ yan mɔgɔw ka tanga b'a kan kosɛbɛ i bɛ ka di kamalen min fana ma n'o ye numukɛ ye an ka tanga b'a fana kan furu in kuma cayara kosɛbɛ nka n'Ala ma ɲa kɔni i garisɛgɛ farati furu la i k'i banban dɛ furu tɛ ɲɛ muɲu kɔ dɛ i k'i fakɛ ka kumakanw lamɛn kosɛbɛ i y'a faamu n'i sera k'o kɛ o bɛ diya n ye kosɛbɛ bari ni kuma diyara n da e de bɛna k'an denmuso fɔlɔ ye min bɛna furu i y'a faamu i ka muɲu i ka sabali furu tɛ taa nin si kɔ a kɛra i cɛ ye o a kɛra i cɛ somɔgɔw ye o K'i muɲu nin bɛɛ kan. Ɔ ni gɛlɛya kelen kelen min y'i sɔrɔ n'i y'a dɔn i tɛ se ka min goro i yɛrɛ la, i b'a ɲɛfɔ i fakɛ ye, i bɛ se k'a ɲɛfɔ ne yɛrɛ ka nin kuma fɔ yɔrɔ cɛ, i y'a mɛn? O kɛra bi diya i la. Awɔ, n y'a mɛn tonton. Ni papa yɛrɛ kuma na, a ye kuma caman fɔ, n y'a mɛn, n y'a fɔ a ɲɛna, n bɛ se ka k'a jigi ye. Ok, n denmuso diyara n ye. N bɛ dugawu kɛ hali bi, Ala ka furu ni si bɛn, Ala ka kɛ si ma fila ka furu ye, Ala k'a nafalan bɔ a la. Du t'i bolo den, i bɛ taa yanni so ka bɔ. Awɔ, n y'a mɛn tonton. I bɛ n ka foli fɔ i fakɛ ye. Awɔ, n bɛ taa.